أحلى أيامك باركها المولى وأدامك للجنة عطر أنسامك وأحلى صيامك أحلى قيامك. أعوذ بالله بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله. عباد الله صالحين، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ambaden TV shirfila la jabaw ami awfu ka wali mandon ka dila Allah subhanahu wa ta'ala fe ala ka hinana ka kishina ka barka ala ko jidi ne na uklingle na bela jelenka ambi sanga belebele min kono no ye Mamadou Manton ka kalo ye sungalo yala sa ka tono bo kana teme an kante gwansa ngese ka nyon la kunu TV shirfila ni wati boloda ngese ka kalo belebele nyinamaya ka aw baro ka wele bila diinɛ jɛtɔrɔw ma minnu y'a dɔn n'u bɛ se ka mɔgɔ wɛrɛw ladɔnniya la ka waati janw k'aw bolo waati kuntala surumanw ye. O hukumu kɔnɔ bi an ka wele an sera Segu jamana kan an karamɔgɔ ma, karamɔgɔ min ni mɔgɔ dogolen tɛ sunkalo baro hukumu kɔnɔna na, mɔgɔ dogolen tɛ TV shirifila sanfɛ, wa mɔgɔ dogolen tɛ hata jamiyatu ansardin kɔnɔ. O tɛ mɔgɔ wɛrɛ Muhamad Sɔlihu karamɔgɔ ka bɔ Segu. Muhamad Sɔlihu karamɔgɔ i k'a dɔn k'a fɔ mandarasa directeur do wa o dama tɛ mufatishu amin do le mandarisi jamiya ansardin Segu ni a nɔkan dugu bɛɛ lajɛlen na o ansaru mandarasaw ka mufatishu do. O tɛmɛnen kɔfɛ karamɔgɔlakaw ka kulu min bɛ jamiyatu ansardin kɔnɔ n'an b'a fɔ ma ko wuduhu o secrétaire do ni o ye a gindo marala ye. O fɛnɛ tɛmɛnen kɔfɛ tuguni jamiyatu ansardin kɔnɔ yɔrɔ min sigilen do kalan kama yalasa ka éducation kɛ ka kalan yiriwa o fɛnɛ ɲɛma do. O kɔrɔ ma belebele de bɛ an bolo bi min ni jɔyɔrɔ belebeleba bɛ a la, ma la kalanna do an ka gafe kɔrɔw fɛnɛ na inshallah. Yani kuma kɛ caya kisɛ kɛ y'a la an bɛna foli d'a ma, a bɛ foli bila u la, an bɛ sɔrɔ ka don an ka masala kɔnɔ. Ustaz, salamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Na'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi laqa'il man sama ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi summa salatu wassalamu ala al-mab'usi rahmatan lil alamin sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallim tasliman. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ame foli kɛ an lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen ye Mali kɔnɔya ani Mali kɔkan, an kelen kɔfɛ ka tanga ɲini Ala fɛ ka bɔ sitana tɔɔrɔ ma ka tila ka segin Alakira ka kuma kan. A ye min fɔ Ala ka hakɛ la k'a fɔ ni mɔgɔ min ye sunkalo don limaniya kosɔn ani jigida kosɔn Ala kan k'a ka jurumu bɛɛ lajɛlen o yafalen don. An bɛ tanu kɛ o Ala ye, Ala min y'o kɛ mɔdɔnbano ye, ka tila ka kisi nɛma ɲini Ala fɛ k'a kɛ an kuntigi Muhamadu yɛrɛ ka sallallahu alaihi wa sallam, Muhamadu min ka cilikɛla kana hinɛ ye k'a kɛ dafɛn bɛɛ lajɛlen ye. An bɛ kisi nɛma ɲini k'a ka somɔgɔ sanumanw kan a n'a ka sahaba ɲumanw ani mɔgɔ de tugula Muhamadu la Amina ka siratigɛ nɔrɔma nɔfɛ fo ka taa bila dugukolo melekeli la. K'a fɔ bɛɛ ye ko assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alhamdulillah, an karamɔgɔ Sheikh Muhamad Sɔlihu karamɔgɔ, i ka nin foli diyara an ye. I k'a dɔn an ye baro tɛmɛnenw kɛ kɔya ka kan na, nka bi ta in an n'o kɛ Segu ka kan jɛlen na yalasa faamuyaw bɛ se ka sɔrɔ kow kan cogo min. Waati bɛɛ ni a kuma don, an y'a fɔ cogo min an bɛ sunkalo belebele kɔnɔna na, mɔgɔw kamana gannen don. Jango ɲina sunkalo in donna an kan ka bɛn ni sanga min ye, a bɛnna an kan ka bɛn ni waati ye, tile b'a la ka bɔ kojugu, funteni bonyɛnen don, a gɛlɛyalen don. O kumana fɛ yalima nin waati ninnu kɔnɔna na sunkalo donnen tan tile ka farin, mɔgɔ dɔw bɛ yen u bɛ baara minnu kɛ fɛnɛ baara gɛlɛmanw don, ka se ka sun don nin waati la a ma nɔgɔ u ma. A bɛ daga olu ye yalima olu k'u sun tigɛ wa? O ye an ka ɲininkali kun fɔlɔ ye inshallah. Alhamdulillahi rabbil alamin. An karamɔgɔ, i ka ɲininkali in diyala n ye. An ka silamɛya al-islam diinu yusr, silamɛya ye nɔgɔya diinɛ de ye, silamɛya tɛ gɛlɛya diinɛ ye. Oui, mɔgɔ minnu bɛ yen komi i yɛrɛ y'a fɔ cogo min na, an filɛ waati min na nin ye an fɛ Mali kɔnɔ, funtɛni ka jugu ɲina kosɛbɛ kosɛbɛ, parce que tuma dɔw an ka Mali funtɛni bɛ yɛlɛ ka taa se fo 45 degré ninnu ɲɔgɔnna na. Tuma dɔw mɔgɔ minnu ye sɛnɛkɛlaw ye walima baara kologelenkɛlaw ye, n'i ko ka sun 45 degré in na ka tila ka taa nin baara kɛ a tɛ nɔgɔya u ma, an karamɔgɔ sariya bɛ sun bilali daga o mɔgɔw ye. Mɔgɔ kelen dɔrɔn tɛ dɛ, misaliya la an ka kɛ Mali kɔnɔ sisan, Mali funtɛni ka juguya, docteurw k'a ye k'a fɔ ni malidenw sunna a bɛ se ka kɛ sababu ye ka basi se o ni ma. Ni docteurw ko ka sun bila, Mali bɛɛ bɛ sun bila, Mali bɛɛ. Sariya tɛ gɛlɛya sigi mɔgɔ kan diinɛ ye. O ye ni taara n'a ye jamakulu la,
mais mɔgɔ minnu ye mɔgɔ kelen-kelenw ye i ko cikɛla ɲɔgɔn na e ka dayirimɛ siri bɛ i ka ɲɔtigɛ de la e dun b'a dɔn sunkalo sera ni e ma ɲɔ tigɛ i ka denbaya bɛna kɔngɔ kɛ i yɛrɛ bɛna kɔngɔ kɛ walima e ka malokan waati sisila o de bɛna ni funtɛni waati ye walima i dayirimɛ siri bɛ baara dɔ de la o de bɛna ni funtɛni waati ye e dun b'a dɔn o baara in tɛ se ka kɛ ka sun don e ka denbaya ka hakɛ kosɔn ani dayirimɛ kosɔn ani ni lakisili kosɔn an karamɔgɔ sariya y'a da o tigilamɔgɔ ye o ka se ka sun bila a bɛ n'a fɔ mɔgɔ min ye employé ye i bɛ baara kɛla mɔgɔ dɔ de ka foro kɔnɔ contrat dɔ de b'a ni ɲɔgɔn cɛ contrat in kunnama de b'a la o contrat kunnama o ni sunkalo de donna ɲɔgɔn kɔnɔ n'e ko e b'o baara bila ka sun a tɛ k'i ma nɔgɔya ye sariya ye min ɲini o la an ka diinɛ ye kosɔn nɔgɔya diinɛ de ye sariya bɛ min ɲini fɛ o la e bɛ sun bila i dayirimɛ kama ani ka denbaya ka musaka kama i bɛ o baara kɛ ni nɔgɔya nana i ye waati min na an karamɔgɔ i b'a sun sara ni mɔgɔ min b'a fɛ k'o yɔrɔ fana ni ye an ka kitabu min bɛ yen n'a bɛ fɔ a ma ko hashatu safti e ka hashatu safti kitabu lajɛ e na taa ni masala in sɔrɔ a kɔnɔ ye n'ala ka jɛ ye inshallah. an karamɔgɔ ye ŋɔni bɔ an sen na ni nin ye kosɛbɛ kosɛbɛ sabu nin ye ɲininkali ye nin waati la min bɛ adamadenw kɔnɔ kosɛbɛ kosɛbɛ ka ɲɛsin an ma ni an bɔra yen an filɛ nin ye waati min fɛnɛ na sunkalo in muso an balakaw jɔyɔrɔ da bala belebele bɛ y'a la an ka suntigɛw labɛnni na ka taa se suguriw tobili ma jimero dilanw ninnu kɔnɔna na kuma dɔw u b'a ɲini u b'a la ka fɛn minnu dilan k'a dɔn kɔgɔ ka ca la wa sukaro ka ca la wa yalima a y'a labɔ wa a taara dɛsɛra la o nɛnɛli minnu fana bɛ kɛ silamɛya diinɛ bɛ mun fɔ o an balaka ninnu ye o kɔnɔna na jango n'u bɛ sun na. alhamdulillah an karamɔgɔ i ka ɲininkali in jaabi la kɔgɔ nɛnɛni bɛ daga muso ye k'a to sun na sukaro nɛnɛni bɛ daga a ye jimiri ninnu na lomuriji ninnu na mais sharti b'a la n'a nana sɔrɔ a ti mɔgɔ sɔrɔ min b'a nɛnɛ a ye o y'a sharti fɔlɔ ye a sharti filanan a t'a nɛnɛ k'a kunu a b'a da a nɛn de kan k'a sababu kɛ ala ye kabako de kɛ adamaden nɛnden ye adamaden nɛnden ye kabako belebele de ye komi an tɛna don o kɔnɔ o ye scientifique ka baara ye adamaden nɛnden de bɛ gu dɔn a bɛ sɔmi sɔrɔ hali n'i m'a kunu n'i ye sukaromafɛn da i nɛnden kan i b'a dɔn k'a fɔ sukaro b'a la n'i ye kunama d'a kan i b'a dɔn ko kunama don a b'a nɛnɛ o position de la mais a t'a kunu n'a y'a k'a da kɔnɔ k'a gu dɔn min bɛ wajibiya kan a k'a tu mais n'a tugula k'a da kɔnɔ k'a min an karamɔgɔ a ka sun tiɲɛna a bɛ kafara kɛ a bɛ sun sara a bɛ kafara kɛ mais a y'a da nɛn ka dɔrɔn de ka se k'a gu dɔn an karamɔgɔ basi fosi fosi t'o la o ye kelen ye o juru la a bɛ n'a fɔ muso minnu bɛ yen ni denmisɛnnin fitinin b'o bolo i b'a sɔrɔ denmisɛnw ɲin tɛ se ka dumuni ɲimi o yɛrɛ ye ale de bɛ sun na mais a den tɛ se ka dumuni ɲimi a yɛrɛ ye sariya la a bɛ daga ba in ye hali fa yɛrɛ a bɛ daga ye kɛ a bɛ den ka dumuni don a da kɔnɔ k'a ɲimi a yɛrɛ a b'a ɲimi fɔ k'a magaya k'a bɔ a da kɔnɔ k'a don den da kɔnɔ o bɛ daga muso ye a k'o kɛ a den ye ka to sun na a bɛ daga cɛ yɛrɛ fana ye a k'o kɛ k'a don a den da mais bi sharti n'a y'a kɛ a min b'a da kɔnɔ a b'a tu ka bɔ a da kɔnɔ a t'a kuru mais o bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ni mɔgɔ tɛ yen de min bɛ se ka nin kɛ nka ni mɔgɔ bɛ yen min bɛ se k'a kɛ a kɔnlen don a hakɛ la haramu tɛ dɛ a bɛ kɔn de ni mɔgɔ tɛ yen min b'a kɛ a bɛ kɔn a hakɛ la de mais ni mɔgɔ tɛ yen min bɛ nin kɛ a ye k'a ka kɔ a nɛnɛ walima k'a ka sukaro nɛnɛ walima ka se ka dumuni ɲimi k'a don den da ni mɔgɔ ma sɔrɔ a bolo mubasharatan ale yɛrɛ bɛ se k'a kɛ mais bi sharti n'a y'a don a da kɔnɔ a k'a tu a kana kunu inshallah. alhamdulillah an karamɔgɔ an ye faamuya sɔrɔ nin na ne hakili la an balakaw fɛnɛ nin bɛna ŋɔni bɔ o fɛnɛ sen na o fɛnɛ tɛmɛnen kɔfɛ an ka maakɔrɔbaw minnu siw janfara kosɛbɛ a ka du caman ye ka bato caman kɛ ala ɲɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la sunkalo in donnen a ka du ye ka sun yalasa ka baraji caman kɛ minɛn na nka farikolo yɛrɛ cogoya kama ani kɛnɛya cogoya kama n'u sun a bɛ se ka kɛ degun ni tɔɔrɔ ye u ma sariya bɛ mun fɔ o mɔgɔkɔrɔba fasugu ye a kɛra cɛ ye walima a kɛra muso ye. maakɔrɔba minnu bɛ yen n'o tɛ se ka sun k'a sababu kɛ si kɔrɔbayalen ye an karamɔgɔ sun bɛlen don olu kan ni maakɔrɔba kɔni si sera hakɛ dɔ la docteur y'a f'u ye o docteur ma f'u ye o i yɛrɛ y'a ye k'a fɔ i yɛrɛ farikolo yɛrɛ de tɛ sun supporter sariya ye sun bɛ ka bɔ i kan o dɔrɔn tɛ mɔgɔkɔrɔbaw dɔrɔn tɛ ani mɔgɔ minnu fana bɛ yen banaba sigilen b'o la banaba sigilen minnu b'o la o bana t'a permettre o ka sun a bɛ se ka kɛ docteur y'a fɔ o ɲɛna furudimi jugumanba bɛ se ka ye minnu na mais bi sharti ni docteur de y'a fɔ k'i kana sun dɛ m'a fɔ ka bana nkalon da yɛrɛ la ka ban ka sun kan dɔw ma
fa ka sɔrɔ docteur min bɛ silamɛya sariya kalama a bɛ silamɛya kanuninw dɔn o ko karamɔgɔkɛ bana min bɛ e la nin ye o ni sun tɛ taga sariya bɛ sun bɛ ka bɔ i kan walima mɔgɔ min jinɛkɛ bana bɛ mɔgɔ min na parce que mɔgɔ dɔw bɛ yen o tɛ se ka miniti 5 miniti 10 kɛ walima miniti 20 kɛ walima ka heure 1 kɛ ka sɔrɔ o ma ji min o banabagatɔw de bɛ yen an ka n'o bana kɛla mɔgɔ min na maakɔrɔba ko ni denmisɛnnin ko t'o la sariya b'a daga o ye a ka ji min lacɛyali kama a ka sun bila mais ninnu kelen kelen bɛɛ hakɛ la o bɛ mure sara mudenya kelen kelen bon maakɔrɔba minnu kɔrɔla o bɛ mure sara mais mure sarali tɛ wajibi ye o kan n filɛ ka denmisɛnninamɔgɔ minnu fɔ n ko bana b'o la o bɛ mure sara mais fɛn dɔ de bɛ yen mɔgɔ kelen tɛ ka yɔrɔ dɔ faamu f'an k'o walawala mɔgɔ ye an karamɔgɔ n'a fɔra ko mure sarala a bɛ kɛ mɔgɔ caman de kɔnɔ komi n'i ye sun bila i bɛ mure min sara k'o de bɛ jɔ sun jɔyɔrɔ la la an karamɔgɔ ni mɔgɔ banana n'i ye san 20 kɛ bana na i y'a san 20 mure bɛɛ bɔ n'i kɛnɛyala i b'a san 20 sun bɛɛ sara oui mure bɔ kun tɛ k'a bɛ jɔ sun jɔyɔrɔ la dɛ mais mure ye jumɛn de ye mure ye demi-kilo de ye ɲɔ demi-kilo walima an fɛ Côte d'Ivoire kaba demi-kilo walima ɲɔnɔbolo kan malo demi-kilo o de ye mure ye k'a nasɔngɔ d'a kan mais o tɛ se ka jɔ e ka tile kelen sun jɔyɔrɔ la o misaliya ye min ye an karamɔgɔ n'i bɛ terrain kɔnɔ n'i bɛ ballon tan e ye mɔgɔ takili a kɔfɛ arbitre bɛ filen fiyɛ jumɛn de bɛ na sisan k'i pénaliser parce que i ye fɛn dɔ kɛ jeu kɔnɔ i tun man ka min kɛ dɔw b'o da dɔn k'o ci maa dɔw b'a fɔ ma tubabukan na cogoya min na u b'a coup franc ci i kun parce que i ye fɛn dɔ kɛ min tun man ɲɛ i ye coup franc kɛ an karamɔgɔ ɲɔ min bɛ sara sunkalo kɔnɔ o ye sunkalo coup franc de ye parce que i tun man ka dumuni kɛ sunkalo tilegan de fɛ bon e ye dumuni kɛ sunkalo tilegan fɛ i y'a lahɔrɔma de farata donc coup franc kan ka ci i kun o coup franc in dɛ o de ye i bɛ itaamu min kɛ ɲɔ walima malo walima kaba a kilo tilankɛ i b'o min di o de y'o ye mais banabagatɔ minnu ani jamanasigi bana b'o la o b'a dɔn o tɛ kɛnɛya bilen olu kɔni n taha o bɛ ɲɔ bɔ walima cɛkɔrɔba minnu kɔrɔ la o bɛ ɲɔ bɔ mais wajibiba tɛ o kan ala k'an bɛɛ saba ma alhamdulilahi rabbil alamin an karamɔgɔ ala kɛ hɛrɛ k'an ye ni an bɔra yen sun ala ye an ɲini jɔn fɛ mais sunkalo kɔnɔ mɔgɔ dɔw u bɛ voyager dɔw ta bɛ kɛ a sudalen don dɔw ta fana bɛ cun a dakuruɲangila an b'a fɛ k'i ɲininka sun taamaden a ka sunko bɛ cogo di diinɛ ye mun fɔ a la alhamdulillah an karamɔgɔ kuranɛ yɛrɛ aya zahiru nana n'a ye k'a fɔ ko taamaden ka sun bila o ye kuranɛ aya yɛrɛ ye mais ala bɛ tila k'a fɔ kuranɛ aya kelen fana na taamaden ka sun o yɛrɛ ka bɔ a kan tuma dɔ ka tɛmɛ a ka sun bilali kan yala kuranɛ yɛrɛ bɛ na ni nin ye kuranɛ yɛrɛ bɛ na n'o ye a ka sun o yɛrɛ ka bɔ i kan ni sun bilali ye mais taamaden ka sun bila an karamɔgɔ saritiw de b'a la saritiw de b'a la dɛ a sariti fɔlɔ ye min ye a ka sɔrɔ taamaden yɛrɛ a bɛna taama min kɛ taama bɛ kɔsɔrɔ bɔ kilomɛtiri 80 n'a kun ka fɛ kilomɛtiri 83 a ka sɔrɔ k'a daminɛ o la ka yɛlɛ ka taa a ka sɔrɔ taama yɛrɛ b'o bɔ mais taama o taama n'a t'o bɔ i tɛ sun tigɛ o kama saniyan a ka sɔrɔ a b'a la ka taa taama min na alakuta taama tɛ a ka sɔrɔ sariya ka yamaruya taama don taama dagalen don i tɛna taa alakuta taama na salisan a ka sɔrɔ fana sila taama kan dɛ misali sa karamɔgɔ Mukutar sisan ne bɛ sun na a nana fɔ ne ɲɛna ko mɔgɔ karamɔgɔ i labɛn taama dɔ b'i bolo ka taa Kulikoro walima Kayi ne bɛ sun na ka ban a tɛ daga ne k'o sun tigɛ parce que o ye taama cunenw de ye i bɛ sun bila taama min kama i sila min kan masalan a fɔla ne ɲɛna sini i kan ka taa ci la Kulikoro walima i bɛ taa ci la Kayi yɔrɔ ne bɛna si o kan o donc ne bɛ se ka sun tigɛ o de kama mais i bɛ sun na taama min cunna kan k'i to sun kɔnɔ an karamɔgɔ n'i tugula k'o sun tigɛ i b'o sun sara ma alikafara ma n'i b'a la k'o yɔrɔ faamu donc f'an k'o fɔ taamadenw fana ɲɛna taama cunnen ko tɛ dɛ sun bɛ bila taama min kama taama min cunna i kan i bɛ sun na taama min cunna i kan o sun ko tɛ i sila taama min kan dugu jɛlen yɛrɛ b'a dɔn sini bɛna taa dugu la i sila taama kan donc i bɛ sun bila i b'i ka taama de kɛ o la mais taama o taama n'a cunnen kan ka sɔrɔ i bɛ sun na hali n'a kɛla ko gawo don an karamɔgɔ i bɛ t'o sun de la n'o sun de tigɛla san n'i bɛna sara kura min ta i b'o ta o ye kelen ye an karamɔgɔ taamaden fana ni ka sun fana bila a sariti fana ani taama kɔsɔrɔ fana ni sariti bɛ ɲɔgɔn na misalila sisan karamɔgɔ Mukutar a ka kɛ sisan ne de bɛna taama ka bɔ Segu ne bɛna taama ka bɔ Segu ka na Bamakɔ ala y'a kɛ ne sila taama kan donc ja ne yɛrɛ furuɲɔgɔn dɔ bɛ fɛn na misaliya la a m'a fɔ muso bɛ yen dɛ min misaliya le tala ye o kana ko mɔgɔ karamɔgɔ ye muso sɔrɔ fana ne furuɲɔgɔn dɔ ka sɔrɔ fana sisan an b'a lajɛ
ka bɔ Segu kana Fana est-ce o bɛ kɔsɔrɔ bɔ parce que i furuɲɔgɔn bɛ dugu o dugu la ni sera o dugu la i ka kɔsɔrɔ bila la ye hali n'i ma jigin a dugu la i sera so donc sisan ne nana se Fana ja ne furuɲɔgɔn dɔ bɛ Fana an b'a lajɛ sisan ka bɔ Fana sisan ka na Bamakɔ est-ce o bɛ kɔsɔrɔ bɔ n'o bɛ kɔsɔrɔ bɔ an karamɔgɔ de bɛɛ jateminɛ kan ka kɛ taama su in kɔnɔ a jate bɛ mina seliko la cogoya min na a jate fana bɛ mina sunko la ten de ala k'an bɛɛ saba ma. Alhamdulillah an karamɔgɔ an ye faamuya caman sɔrɔ nin kan nin tɛmɛnen fana kɔfɛ mɔgɔ dɔw fana bɛ yen u to sun na u b'a fɔ ko pikiri kibaruya bɛ di parce que i bɛ t'a sɔrɔ pikiri dɔ bɛ yen min kan ka kɛ olu la nka u bɛ sun na walima furakɛli sira wɛrɛ fana jumɛnw bɛ yen minnu bɛ daga sundobagatɔ ye. Alhamdulillah an karamɔgɔ i ka ɲininkali in diyala n ye sariya la sunuma bɛ se ka pikiri kɛ mɔgɔ bɛ se ka to sun na ka pikiri kɛ mais bi shartin n'a nana sɔrɔ i ka pikiri in n'a ti jɔ dumuni ni ji jɔyɔrɔ la hakɛza o juru la fana ni mɔgɔ bɛ se ka sɔrɔmu kɛ i bɛ se ka to sun na ka sɔrɔmu kɛ ni mɔgɔ min b'a fɛ k'o yɔrɔ lajɛ e ka hashatul adawi lajɛ tan ale bɛ nin yɔrɔ wɛrɛ ye walima e ka hashatu dasoki lajɛ a bɛ hukunatu fɔ yɔrɔ min na e ka don o kɔnɔ bani e na nin walawalali jɛlen sɔrɔ ye adamaden bɛ se ka pikiri kɛ n'a nana sɔrɔ pikiri in ti jɔ dumuni jɔyɔrɔ la a ti jɔ ji jɔyɔrɔ la adamaden bɛ se ka sirɔmu kɛ n'a nana sɔrɔ sirɔmu in ti jɔ dumuni jɔyɔrɔ la a ti jɔ ji jɔyɔrɔ la parce que a fɔla de fɛn min bɛ se adamaden nugubaju kɔnɔ ni tɛmɛsiraw ye a kɛla ŋɔnɔ sira ye wa a kɛla tulo sira ye wa a kɛla nunɔ sira ye wa mais pikiri bɛ kɛ adamaden joli sira de fɛ a tɛna nugubaju la a bɛ kɛ joli sira de fɛ hali sɔrɔmu yɛrɛ n'o b'a kɛ mɔgɔ la sɔrɔmu bɛ na joli sira de fɛ o t'a bila ka na mɔgɔ da kɔnɔ ka tigi kɔnɔ bon fɛn o fɛn n'a bɛna joli sira fɛ o cogo la basi t'o la o tɛmɛlen kɔfɛ i ko yala furakɛli gɛrɛw bɛ se ka kɛ sun na oui furakɛli gɛrɛw bɛ se ka kɛ ka mɔgɔ to sun na a bɛ se ka kɛ i fan dɔ le jogilen don u ye tulu fariman dɔ d'i ma ko i k'a mɔn a na walima i fan dɔ le mugulen don u ye tulu dɔ d'i ma ko i k'a mɔn a na tulu an ka matilatɔni farima ninnu an karamɔgɔ o munna ninnu o bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kɛ walima i kunkolo de b'a la k'i dimi kunkolo gɛlɛyala o ye kunkolo sɛbɛ d'i ma ko i k'a da i kunkolo la k'a siri walima o ye fura d'i ma ko i b'i kunkolo ko n'a ye de an karamɔgɔ o bɛɛ bɛ daga mɔgɔ ye k'i to sun na tɛ foyi k'i ka sun na ala k'an bɛɛ saba ma. Alhamdulillah an karamɔgɔ an bɛ fɔ k'i waleɲuman dɔn nin jaabi ninnu na nin kɔfɛ an b'a fɛ k'i ɲininka diinɛ yɛrɛ ye sɔn nɔgɔya kɛ sunbagatɔ ye ka fɛn jumɛnw daga a ye dakurunya damadɔ sabu an ka waati surunya na. an karamɔgɔ ala ye fɛn caman de daga sundomagatɔ ye nɔgɔya kama o fɛn dɔw ye gɛsɛ ɲimi ye sundomaga bɛ se ka gɛsɛ ɲimi parce que n'i ye mazabu taabolo lajɛ komi an na malikiyun mazahaban ne ye malikiya de ye mazabu taabolo la n'i ye shafiya ka mazabu lajɛ olu b'a fɔ ɲɛna k'aw ko sundomaga ma ka gɛsɛ ɲimi k'a sababu kɛ ko alakira ko sallallahu alaihi wasallam ko sundomaga dakasa ko ka di ka tɛmɛ misiku dakasa kan misiku duman kasa kan bon o min bɛ fɔ n'i taara nin kuma in ye balagatigiw fɛ ye alakira kan tɛ kasa in yɛrɛ ma kasa in yɛrɛ tɛ a ye misaliya de ta kasa kan kasa tɛ ne bɛ se k'a fɔ n ko muta de ye bajiba de ye mais o kɔrɔ tɛ k'i fɛsɛlen don i b'a sɔrɔ ko dɔ de b'i la min ni baji bɔlen don baji ye funɛsɛri de ye bɛɛ b'i kɔ a la bɛɛ bɛ min ta k'a la ne ko n ko muta de ye bajiba ye o kɔrɔ ye muta de ye funɛsɛri de ye a bɛ mɔgɔw sɔn bɛɛ b'i ta k'a la jɛlen bɛ n'a bɛɛ ye donc ala kɛra ka kuma ye nin ɲɔgɔnna kumaw de ye n'a fɔra ko sundomaga dakasa k'a bɛ n'a fɔ misiku duman kasa e k'a ha k'a da i nun kɔrɔ ta ni misiku don de donc kuma kɔrɔma don de sundomaga da kɔnɔna jali ala ye ala kɛra b'a la ka kuma o de ka sallallahu alaihi wasallam imam maliki ka mazabu la a bɛ daga sundomaga ye a ka a da borose ni gɛsɛ ni mɔgɔ min b'a fɛ k'o wɛlɛwɛlɛ sɔrɔ a ye f'an ka kitabu ma ko hashatul khuraishi khalilu sharo dɔ don an kana i bɛ se ka don o kɔnɔ ale b'a bɛɛ wɛlɛwɛlɛ ye i b'a bɛɛ lajɛlen faamu cogoya min na mais min ɲinilen don sundomaga farani fɛ a ka ɲimini in na a k'a kɛ ni gɛsɛ jalan de ye a kana kɛ ni gɛsɛ kɛnɛ ye min ji bɛ se ka bɔ a k'a kɛ ni gɛsɛ kɛnɛ ye o tɛmɛlen kɔfɛ karamɔgɔ muhtar min bɛ daga sundomaga ye k'a to sun farani na o ye da kusukusu ye damuguri i b'a sɔrɔ mɔgɔ dɔw bɛ yen n'o ye sun don o da kɔnɔ bɛɛ bɛ ja hali n'o y'o da tu daji tina na o da kɔnɔ bɛ ja sariya kɔnɔ olu bɛ se ka to k'o da muguri ka to ka ji k'i da kɔnɔ k'i da muguri ka to ka ji k'i da kɔnɔ k'i da muguri pour que i da kɔnɔ ka ja mais dɔ bɛna ɲininkali kɛ i da kɔnɔ min bɛ ja daji min bɛ nin i da la o la n'i y'o kunun dun an karamɔgɔ hali n'i da fa la k'a ka to ɲini lamɛnbagaw fɛ hali n'i y'o kan ka k'i da fa la k'a bɛɛ kunna a tɛ foyi k'i ka sun na
y'a faamu donc o ye yɛrɛ daji de ye donc dakɔnɔna jali kama sunoma minɔgɔ kama ka to ka ji kɛ k'a da muguri o dagalen don o tɛmɛlen kɔfɛ min dagalen don sunomaga ye sunomaga min ni fɛn tɛmɛna a n'a furu ɲɔgɔn cɛ ala y'a k'ale ma janaba ko fɔ dugujɛla an kana mɔ sariya la basi fosi t'o la hali n'a tugula k'a kɛ a sela muso ma ka kɔn fajiri kɛnɛ cilen ɲa mais a ma janaba ko fɔ fajiri kɛnɛ cilen kɔfɛ de ale de bɛ sun na an bɛ se ka dugujɛ yɛrɛ kala fɔ jusqu'à 8 ale tun ma ko fɔlɔ an kana mɔgɔ basi fosi t'o la n'a wulila dɔrɔn a b'a ka janaba ko a ka sun b'a nɔ na o dagalen don mɔgɔ sundobaga ye i tugula ka i ka koli bila ka taa bila fajiri kɛnɛ cili kɔfɛla la o i ma tugu k'a kɛ o kɛnɛbɔ de y'i minɛ o sawaw n'a bɛɛ lajɛlen ka kan mais m'a fɔ a ka gɛrɛ a muso la fajiri kɛnɛ cilen kɔfɛ n ka kuma t'o kan gɛrɛɲɔgɔnna in kɛla ka kɔn suguridun ɲa ka kɔn fajiri kɛnɛ cili de ɲa mais janaba de ma ko n'o kɛla o cogo la ni fajiri kɛnɛ cila taha o tɛmɛlen kɔfɛ an kana mɔgɔ muso min gɛrɛsɛgɛlen don a yɛrɛ do b'a dɔn k'a fɔ ale gɛrɛsɛgɛlen don a tɛ se ka sun sariya ko k'ale ka sun bila muso kɔnɔma a bɛ sun bila mais ale tɛ itamu kɛ a bɛ sun bila mais a tɛ siman di n'a ɲuman jigila a bɛ a ka sun sara o cogo la fana ni muso min bɛ sin di den ma o fana bɛ ten muso o muso n'a bɛ sin di den ma a yɛrɛ do b'a dɔn ni ne ye sin di den ma k'an to sun na den tɛna nɔnɔ sɔrɔ wa nɔnɔ dɔ se tɛ n ye wa n tɛ mɔgɔ wɛrɛ fana sɔrɔ n bɛ min ta baaradenya na n'a bɛ se k'i jan don den na n'o ma sɔrɔ a bolo ale bɛ sun bila mais n'ale ye sun bila a bɛ itamu kɛ a bɛ tile kelen bila a bɛ ɲɔ mure kelen di o ɲɔ mure o bɛ bɔ den ka wari de la ni wari bɛ den fɛ ni wari tɛ den fɛ a bɛ bɔ den fa ka wari de la walima a ka bɔ bangebaga yɛrɛ kun parce que denkɛnin dɔw bɛ yen wari b'o bolo o tɛmɛlen kɔfɛ an karamɔgɔ hali bilen fɛn minnu bɛ daga sundomaga ye banabagatɔ min siranna a yɛrɛ kan a yɛrɛ b'a dɔn ne filɛ cogoya min na nin ye ni ne ko ne bɛ sun a tɛ ɲa walima docteur dɔ ko n k'a bila ani min fɔ kɔrɔlen n'o tɛ kelen ye e de sunna sisan yanni seli fana cɛ e b'a la ka ɲɛnamini yanni seli fana cɛ e b'a la ka bɔ i lahala ma e do b'a da foyi t'a la ka nin kɛ sa sun don mubasharatan i bɛ sun bila yen haza wajib a bilali ma wajibi de fana i b'a bila o tɛmɛlen kɔfɛ an kana mɔgɔ ni funɛni baraka bonyana sunomaga a bɛ ji min bɔn a yɛrɛ kan k'a fari suma an kana mɔgɔ basi fosi tɛ o la o misaliya bɛ n'a fɔ mɔgɔ minnu bɛ danganda la i b'a sɔrɔ ni sun ganɔn na o b'i tunun ji jukɔrɔ ka tɛ ka ji kɛ o kan an kana hali n'i tunun ji jukɔrɔ tigi i da ji jukɔrɔ tant que n'i ma ji kɔni min ka t'i kɔnɔ ka ban e y'i tunun ji jukɔrɔ i fari de ka se ka suma an kana mɔgɔ basi fosi t'o la n'i bɔra e bɛ se ka na i ka sun kɛ an kana mɔgɔ an ka diinɛ ye nɔgɔya diinɛ de ye diinɛ mana ko an ka gɛlɛya baden kɛ i ɲɔgɔn da la i y'a faamu bon ala ye fɛn minnu daga sundomagaw ye nɔgɔya kama an kana mɔgɔ a ka ca fo k'a fɔ k'a ka ca n ye nin dakurunya damadɔ de ta k'o ɲɛfɔ i ɲɛna inshallah alhamdulillahi rabbil alamin baden tɛ shirifila lajɛbɔ an b'aw fo ka waleɲuman dɔn nin tun y'an karamɔgɔ ye Mohamɛdi Salo karamɔgɔ ustaz an b'i fo k'i waleɲuman dɔn ka ɲini fɛ i ka duwawu ani ka dakurunya minnu bɛ se ka kɛ ka émission in kuncɛ i k'o di an ma an ka sɔrɔ ka kanbɛ da yani don wɛrɛw cɛ lil hadisi baqiya alhamdulillah an karamɔgɔ an bɛ foli fɔlɔ e yɛrɛ de la ka tila ka foli kɛ an ka sababu ɲuman ye asayidi sherifo Usman Madani Haidara a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen ka duwawu k'o ye ka tila ka duwawu ɲini o fɛ ka foli kɛ an lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan minnu kɛ mɛ k'o ka diinɛ faamu ɲini yɔrɔ kɛ Sherifila TV ka foli kɛ an ka kameramaniw ye k'a ɲini Ala fɛ sunkalo min n'an filɛ k'a daminɛ yarabi Ala k'a k'a ma hɛrɛ ye banajugu min bɛ jamana kɔnɔ yarabi Ala k'a wuli ka bɔ yen an b'a fɔ rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. to Mohamɛdi Salo karamɔgɔ ye ka bɔ Segu mufatishu amin do madarisu minnu bɛ yen jamiyatu ansar din tɔgɔ la Segu jamana kan olu bɛɛ lajɛlen ka mufatishu do o tɛmɛnen kɔfɛ karamɔgɔlakaw ka kulu min bɛ jamiyatu ansar din kɔnɔ n'an k'a ma ko wudo Mali jamana kan olu ka secrétaire fɔlɔ do o kumana fɛ nin bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen kɔfɛ jamiyatu ansar din fɛnɛ kɔnɔna na bonda min sigilen do kalan lakɔkɔli kama ani lamɔw o fɛnɛ maa ɲɛma do an karamɔgɔ an b'i fo k'i waleɲuman dɔn i sara bɛ Ala bolo nin waati kunkurun kɔnɔ ka na an baro k'an bilasira ni nin kumakan nafama ninnu ye walanda bolila fɛn min kan ne hakili la aw bɛɛ lajɛlen y'a seereya fɛn minnu bɛ daga sunbaatɔ ye diinɛ ye sɔnnɔgɔya minnu kɛ sunbaatɔ ye sun kɔnɔna na a y'i da don o la kumaba caman de la sisan ka di an ma
wa n'a fɔra ko diinɛ ka nɔgɔ ni n'a ɲɔgɔnna yɔrɔw de don nka diinɛ ka nɔgɔ tɛ k'a fɔ k'i bɛ haramu kɛ halala ye walima k'i bɛ halala kɛ haramu ye faamu cogo ɲuman ala k'o diinɛ n'aw ma sunkalo in a donna an ka hɛrɛ la ala k'a wɔrɔ hɛrɛ la an b'a la ka bato minnu k'a kɔnɔ yarabi ala k'o minɛ ne ni aw kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma an b'a fɔ a k'an bɛ diɲɛ waati wɛrɛ wa shukran lakum fi amanillah